ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunuya Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Rentrée académique 2026-2027, votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA comme formation pédagogique. C'est la université Kenreyeta, min la kodono jamana fe bi afoko minye agresipi ale fe talan ale beke licence la master ale ni doctorat ba fo mako LMD minye u kay école karamogo jolu kabo jie fantan nani be ani sene do wa ngano sini sene nya sigiba ulu bela jilemu ubulu talanze munu meke u fe oye agronomie zootechnie, médecine vétérinaire, katase agrobusiness ma, minye DIT au diplôme soro fe, licence en master diplôme fana be soro fe. Agrosup ale koko kalaninje o tifo nye, fikata keneka kata ko nye don. O la sa o kalano ko kalan sigi senga ni mama falo nye, munu molo no jien fantan nani bela jile fe kana agrosup kale ke nyante nyamada yi senekota nasra fe. Mali jamana ale kalano ka kere yesana yele kalanso mi lakodon senekota nasra fa nga jamana kono afoko agressif okumu kɔnɔna sa kalanso belebeleba min bɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna ni Mali kɔnɔna n'o ye sɛnɛko ta nasira fɛ Katibugukaw fɛ IPR IFRA a n'o bolo fana bɛ ɲɔgɔn bolo u kalekan de sa sɛnɛ n'o ye siniɲɛsigi kɛnɛ ye o kalanbaw o dɔnbaw o ni o siniɲɛsigi baarakɛbaw ɲuman k'olu sigi sen kan a ye boli joona a ka taa Sotibakaw fɛ agressif ka taa aw tɔgɔ sɛbɛn ni maa min ma se ka yen sɔrɔ u ka WhatsApp sira o ye 74 98 74 47 ye telefɔni sira o fana ye o kelen ye min ye 74 98 74 47 a ye boli a ka nkalon bɔ an da. An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye sibiri ye utukalo tile fɔlɔ fala ye tubabukalo ni ye kalo segina ye san kɔnɔna kalo 12 la o ye utu ye anw bamananw ko cɔcɔ kalo fala ye nka ni san ɲamina jatete dɔ kalo la dɛ e ko cɔcɔ bɛ ɲina an bamanan ka cɔcɔ kɛ dɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka sɛnɛ timɛ ko ɲuman da ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma wulikajɔ ni cɛsiri kɛbaw Ala ka nɔgɔya kɛ u bɛɛ lajɛlen halisa Ala k'an ka jamana basigi Ala k'an ka jamana ɲɛmajɔ fala ye sɔgɔma in na denmisɛnninw minnu bɛ kunnafonidi kalan na kɛnyɛrɛye kalanso dɔ la olu ka kalankuncɛ tun bɛ yen u y'an wele o kɛnɛ kan i b'a dɔn denmisɛnninw ye ne ɲininka min na fala ye ko kun jumɛn na ko ni anw filila fɛn fɛn na k'anw bɛ segin a kan n k'u ma n ko ne tɛ dɛ n ko kunnafonidilaw n m'a fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ baarakɛla dɛ n ko kunnafonidilaw ka sariya journalisiya sariya n k'a b'o sigi nin den de la n ko n'u y'o dɔn baara in na n'u filila kuma o bɛ segin u kɔ n k'o de ka ɲi a kɛnɛ ka ɲi fana an ka douanier ɲɛmaaw fana tun bɛ fala ye ani an ka dugudentɔnw caman tun bɛ yen ka taa se musow ka jɛkulu ma ko ka foli lase ma han ko n kan ka taa n'i ye e kɔni kɛra ne bolo baara ye sa ne taara yɔrɔ dɔ e de ɲininkali bɛ kɛ ko fala bɛ mini n ko ni n seginna ka na n b'a ci f'i ye
fala kɛnɛ fusara parce que denmisɛnninw bɛ i bɛ kalan ka sɛbɛn sɔrɔ nka min ye lawaleyali ye kɛnɛ ni jɛ kan o fana ye baara wɛrɛ ye dɛ. diplôme kɔni b'i bolo a ka girin diplôme ba don doctorat n'a master n'a a kirikaraw nka n'i nana terrain kan anw troisième année école régionale Segu bɔbaw fala ye anw b'i dan dɛ parce que anw b'a ka don o don su ani tile donc ka denmisɛnninw fo kalanso in yɛrɛ ɲɛmaa maaw k'u fana fo k'u waleɲuman dɔn denba minnu fana y'an bonya k'an sugandi nin kɛnɛ ka fala ye k'u fo min ye ni maaw y'i kɛ misali ye o kɔrɔ i ka dɔ fara i ka cɛsiri de ka don o don i ka dɔ fara i ka wuli ka jɔ kan danaya bɛ kura kuma bɛɛ an bɛ kalanso in mɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn u ka an sugandili la sɔgɔmada in na an ka baabu bɛ daminɛ ni min ye fala ye Musa Mara an ka jamana a y'a premier ministre kɛ a ye ministre kɛ ka maire kɛ ka député kɛ waati laban in na a kun ye gɛlɛya sɔrɔ kiiri kunnakun kan ka sababu kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ a kun ye fasiri dɔ kɛ Twitter kan kuma in taara a yɛrɛ sɔrɔ Dagabana Adama ka maaw bolo sɛgɛsɛgɛli kɛlen Mara ka kiiri kun bolodara fala ye bi sɔgɔmada in na n'o ye uti kalo tile fɔlɔ ye a masurunamaw a limanaw n'a teriw bɛɛ lajɛlen y'a yira sa ko Mara kɔni ka kaso banna pewu san kelen kaso datugulen a y'o kɛ k'o ban pewu sabula k'a kun ye kuma ta ka ɲɛsin fanga ma min ye fanga tɔɔrɔ kosɛbɛ o la sa san kelen kaso in bannen min filɛ nin fala ye Mara bɛ segin a ka so bi uti kalo tile fɔlɔ an bɛ dugawu kɛ halisa Ala ka a ko ban pewu Musa Mara Ala k'a segin a yɛrɛ ma min ye baara ye a ka se k'a daminɛ basigi ani lafiya kɔnɔna i n'a fɔ an b'a dɔn cogo min na Wolomasiri Tabaw ka dagatigi min bɛ yen n'o bɛ jamanakuntigi yɛrɛ nagakɔrɔla la n'o ye ministre min bɛ Wolomasiri Tabaw kunna fala ye ale tun bɛ Motikaw fɛ yen taama na maa wɛrɛ tɛ Baro kɛlɛtigi don min ye général de division Umaru Baro Jara a kelen kun tɛ pankuru in kɔnɔ fala ye ministre min bɛ sɛnɛko kunna n'o ye Yubaba ye o fana tun bɛ yen ka taa fara chef d'état major kan Jean Élisée Dawu o fana tun b'a kɛnɛ kan min ye Wolomasiri Tabaw ka ɲɛmaa caman taakun kun ye min ye o kun ye drone dili ye a kunbɛra sa min ye pankurutigi kɛra min tɔgɔ dalen don an b'o de jola Motikaw fɛ yen Isa Kansaye Elaji Kansaye n'o o ye Moti maire ye Moti gouverneur ka taa se Moti marabolo ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ma fala ye bɛɛ lajɛlen bɔra ka na sa min ye namba ninnu k'u bisimila ka sɔrɔ k'u sɛnsɛn ka taa n'u ye dugutigilakaw olu fɛ yen foli ni tanuni ka to ta o ɲɛsin dugutigiw ma kabilatigiw ma ka se alimamiw ma ani Mopti maaba bɛɛ lajɛlen sudu baba kɔnɔna na fala ye ministre a ko ko jamanakuntigi tɔgɔ la k'a nana ka na nin foli ninnu kɛ u ye o ye laada ye sabula an ka jamana sigicogo n'a ka tabiyaw taabolo o bɛ o ɲini ɲɛmaaw fɛ n'u taara dugu o dugu la fala ye yanni ka don dugu kɔnɔ t'i sara dugutigi la n'i y'i sara dugutigi la duguden bɛɛ b'a dɔn k'i bɛ dugu la n'an bɔra Moti an bɛ na Bamakɔ ya fala ye kunungo min ye ministre min bɛ jamana kɔnɔ lakana ko kunna n'o ye ministre Dawudi ye ale y'i bolo fa k'a to tile o de taara ka di sapeur pompier mɔgɔw ma min ye mobili kɔni sa mobili min bɛ maa 60 ta o ɲɔgɔn o 6 o taara ka d'u ma mobili bɛ se ka mobili tɔw fana bɔ degun kɔnɔ n'a fɔ ko véhicule dépannage o kelen dir'u ma camion min bɛ yen n'o kɔni bɛ botolijuw ta sa ani jinɔgɔw min bɛ se ka litiri 20 ta fala ye o fana 2 dira u ma camion minnu fana bɛ yen n'o ye camion citerne min bɛ taa taji fagali baaraw kɛ fala ye o 8 dira sapeur pompier mɔgɔw ma wa min do fana a bɛ taji kunbɛli kɛ dɔrɔn a bɛ se ka ji fana tali kɛ ten fo ka taa se litiri 4 ɲɔgɔnna ma ninnu bɛɛ lajɛlen minɛnw o bɛɛ lajɛlen dira sapeur pompier mɔgɔw ma sa k'a jira k'a fɔ sa ko so ye kɛnɛ ye gendarmerie nationale garde nationale état major mɔgɔw fala ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ kan ka donbolo in kɛ sa ministre Dawudu fɛ k'a jira sa k'a fɔ k'u ka baara u ka taa n'a a ye jamana ɲɛmaaw y'a jira sa ko nin minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen sanna jamana yɛrɛ ka wari la min ye budget national ye a wari bɔra o de kɔnɔna na min ye nin baara kɛlen ye sa kɛnɛ kan ye ministre Dawudu a y'a jira sa ko furancɛla fanga ɲɛmaa n'o ye général d'armée Asimi ye ale min bɛ Wolomasiri Tabaw ka ministère la bi k'a ko ka nin baara in kɛ ka na ni minɛn ninnu di ninnu ma jamana bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la minɛn minnu sɔrɔlen filɛ nin ye ministre ko k'a tɛna danni ma koyi ko don nataw la fana ni Ala sɔnna a ma min ye minɛn wɛrɛw ye olu fana bɛna di a ko sa ko ka wuli ka jɔ ni cɛsiri kɛ baara ɲuman bɛ se ka kɛ cogo min na ka jaabi ɲuman sɔrɔ ni nin minɛn ninnu ye ko o bɛna na jalen fala olu b'o la tuma min ta wulila citerne dɔ la Balabugu min ye CSRF kɛrɛfɛla la o kɔni ta sera ka kunbɛn sa min ye sapeur pompier olu ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri o hukumu kɔnɔna na
n'an bɔra Dawudu n'a ka maaw ka yɔrɔ la an bɛ taa an kun sɔɔri fo premier ministre fɛ yen Fala ye maa minnu bɛ kalansen na sa kalansen min bɛ yen n'o bɛ Nizɛrikaw fɛ yen Nizɛri ale ka kɛlɛ kalanso o maaw bɔko filanan mun bɛ sen na n'u bɛ taama na an fɛ yan premier ministre olu bisimila Fala ye i b'a dɔn k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ AES kɔnɔ école de guerre b'anw fɛ yan cogo min a bɛ Nizɛri fana nka Nizɛrikaw ni olu ka san filanan maaw ye Fala ye u nana sa ni premier ministre ka kumaw olu kɛnɛ kan ministre min bɛ yen n'o o bɛ jamanakuntigi yɛrɛ nagakɔrɔla la n'o ye Wolomase Taba ka ministre danga ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye général Umaru Baru Jara ye général de division kalanden ninnu Fala ye u taa se maa 40 ma koyi maa 40 a yɛrɛ sa k'a fɔ ko premier ministre bɛɛ lajɛlen bisimila k'u lamɛn kumaw ye tali kɛ min na sa o ye olu yɛrɛ b'a fɛ sa an ka fanga ɲɛma ale ka ye kɛnɛ kan kɛnɛ belebeleba minnu bɛna n'o sigi sen kan yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ n'o y'u ka kalandayɛlɛ kalan ye o hukumu kɔnɔna sa Mali de sugandira u fɛ ɲina yaasa ka se ka t'o baaraw kɛ ɲamekaw fɛ yen min ye ninnu ye sa u y'a yira sa k'a fɔ nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye Mali kɔnɔ yan Fala ye ekɔli a kun fɔlɔ kun nana yan u ye Gawo marabolo bɛɛ lajɛlen kɛ wa yirala fa k'a fɔ fana ko maa 40 na a bɛɛ lajɛlen tɛ Nizɛrika dɔrɔn ye dɛ AES jamanaw b'a la cogo min na Tchadikaw b'a la ten ani an damani jamana wɛrɛw ni Beninkaw ka taa se Togokaw ma olu bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔna na premier ministre maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kuranko ɲɛnabɔ Manatalikaw fɛ yen Fala ye n'o ye SOGEM ye a ɲɛmaaba Julien Charles Bernard Sagna ale min sugandira kɔsa ye n'a ka bila baara ɲɛmaaya la jamana ninnu tɔgɔ la sa n'o ye OMVS ye ba Senegali ale sankɔrɔma tali jɛkulu o y'a yira sa k'a fɔ ko a bisimila premier ministre fɛ a yira sa k'a fɔ sa ko ale kɔni b'a fɛ sa ka fɛɛrɛ kuraw sigi baraji ninnu an ka se k'an jija olu la kosɛbɛ ka baara kɛ n'o ye min ye kuran ye o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na a y'a yira sa k'a fɔ ko baraji ninnu yɛrɛ dɔrɔn Fala ye kuran dɔrɔn tɛ koyi baara wɛrɛw bɛ se ka kɛ n'u ye bi yɛlɛmaliko ta nasira fɛ o fɛɛrɛw n'o dabaliw ka sigi sen kan min ye Diomaye Faye ka nali senfɛ nin kuma in fana fɔra Fala ye fo jamana ɲɛmaaw de ka ɲɔgɔn ye yaasa laɲini min bɛ kɛ direction maaw fɛ o bɛ se ka don ba la cogo min premier ministre kɔni y'i sinsin min kan kuran bɛ donni min kɛ ka bɔ Manantali ni waati la n'o bɛ ka na an fɛ yan Fala ye ko ka halisa o sira in sinsin o ka minɛ ka ɲɛ sabula min ye Mali ye ale fana bɛ dɔ sɔrɔ Manantali kuran na Mauritanie bɛ dɔ sɔrɔ a la Senegal bɛ dɔ sɔrɔ a la ka kɛ ni kow olu tilancogo ye jamana ninnu olu ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra premier ministre fɛ yen Marokukaw ka masakɛ sigili o san 27 o ɲɛnɛmayali kɛra Bamakɔ kɔnɔna na Bɔlɔnba kɔnɔna na Maroc lasigiden bɛ yan n'o o ye Driss Isbayɛni ye Isbayɛni ale ye bɛɛ lajɛlen wele an ka jamana ministre ni jamana cɛsiriyɔrɔbɔ ministre Abdoulaye Diop ale tun b'a kɛnɛ kan bɛn ni kelenya bolodiɲɔgɔnma ministre o fana tun b'a kɛnɛ kan Fala ye maa mafalen caman nana sa masakɛ ka fangata in san 27nan ka na ɲɛnɛmaya kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Marokukaw olu fɛ commissaire à la sécurité alimentaire n'o ye Redouane Agali ye ale fana tun b'a kɛnɛ kan baabu in na sa yirala k'a fɔ kumaw kɔni ye boli kɛ min na kosɛbɛ Mali ni Maroc ka yɛrɛba naani min kɛra an ka jamana kɔnɔ yan o tɔnɔbɔli baaraw bɛna sigi sen kan cogo min na Diop y'i da don la ka foli ta n'u ta ka ɲɛsin u ma Marokukaw yɛrɛ ko bi kɔni alihamudulilayi olu ni Mali maa si tɛ se k'a fɔ ko ko taaɲɛ tɛ a ko la o la sa baaraba minnu bɛna boloda sa o ye kɛnɛyako ta nasira ye sɛnɛ ale ni tajiko ka taa se min ye kuranko ma lakanako yiriwali ale ni sɔrɔko ta nasira fɛ k'u bɛna olu yakubaya joona o la sa Mali ni Maroc ka bolodiɲɔgɔnma in kɔnɔna Fala ye kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw fana ko ni Ala sɔnna a ma sɔɔni olu bɛna u senfa ka taa Marocaw fɛ yen ka taa baara kɛ baara min bɛ tali kɛ bɛnkan min sɔrɔla Mali ni Maroc cɛ o la sa jama bɔra fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ i b'a dɔn jɔnni ye nin ɲɛnajɛ diya n'a fɛnw bɛɛ lajɛlen sigi a Africa Scène Abu Jite minɛn b'a bolo dɛ Fala ye n'an bɔra Badlabugukaw fɛ yen n'o ye Maroc lasigiden Jabala ye Fala ye an b'an kunda ACI 2000 kan an bɛ taa min ye ministre min bɛ jamana musakako kunna ale ni jamana yɛrɛ wariko bɛɛ lajɛlen b'a bolo n'o ye ministre d'État ye Aluseni Sanu baro sigi kɛra ale fɛ yen sefa wari miliyari 109 o de sera ka sɔrɔ sanubɔyɔrɔw fɛ Fala yaasa ka se ka yiriwali baara kɛ sigida ninnu kɔnɔna na a baara yaasa ka se ka kɛ ka ɲɛ sa jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira ni musaka ninnu tilacogo n'u donyɔrɔko la olu ka jɛrɛ fɔlɔ kɛ Aluseni Sanu fɛ yen Radio Mali maaw tun b'a kɛnɛ kan an ka jɛkulu ka laseli lamɛn. Jamanadenw ka dugujukɔrɔ nafolomafɛnw nafa sɔrɔ
ɲɛta ni yiriwa siraw fɛ komite min sigilen do o kow baaraw sabatili kama o ka lajɛba fɔlɔ kɛnɛ sigilen filɛ nin ye. ɲɔgɔn ye bɛna kɛ ko fila de kan a ko fɔlɔ an ye joli sɔrɔ ko filanan an bɛna mun ni mun kɛ a la miliyari 100 ni miliyari 9 an y'o de sɔrɔ donc an bɛna baara k'o de kan baara bɛna kɛ ni projet jɔn ni jɔn ye ministère minnu an ye minnu fɔ olu ye projet damadɔ yira k'a fɔ k'u b'a fɛ an ka fond in kɛ k'olu financer nin fond in bɛ se ka kɛ sababu ye komi an b'a dɔn san o san an dɔgɔyalen miliyari 50 y'a kɔnɔ an bɛ se ka se hali bankuw ma an bɛ se ka se an yɛrɛ Mali banque caman ma k'a fɔ san o san an ka nin miliyari 50 bilalen b'aw fɛ yen donc an mago bɛ miliyari 300 la an mago bɛ miliyari 400 na pour que san 5 kɔnɔ a ka se ka a ka ko rembourser n'a ye donc o b'a to bi an bɛ se ka projet kɛ an b'a ta bi. komite in bɛna yiriwa sira baara caman jate minɛ dugujukɔrɔmafɛnw tɔnɔ nafolo bɛ se ka don minnu da fɛ. ni musakaw bɛ taa kuranko ani jiko ani sirabako olu jɔli ni olu ɲɛnabɔliw la san 2 laban in kɔnɔ la min sɔrɔla o ye miliyari 109 dɔw b'a sanfɛ de bɛna kɛ ka projɛw dɔw labaara projet minnu ni bɛn kɛr'u kan o b'a yira k'a fɔ an ye min fɔ kɔdiko in na nkalon foyi t'a la k'a fɔ ko kɔdi kura in a dabɔra Mali ka nafa sɔrɔ sira de kama fɔn wɛrɛw bɛ yen tuguni minnu fana bɛɛ bɛ na donc n'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o fɔn ninnu ani État yɛrɛ bɛ musaka minnu sɔrɔ ani taxiw ani impôt n'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ kunba kelen ye. an b'an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo u ye nin hakilina min ta ka nin kasabi ninnu di walasa an ka se ka baara kɛ a ko ɲɛna doma ni ala sɔnna a ma minisiri wasa jamana baarakɛ minɛnkow la n'o ye sirakow ye n'o ye jika babiliw ye n'o ye pankow ye n'o ye nɛgɛsirakow ye. yiriwa siraw jateminɛtaw fanba sinsinnen don minisiriso caman kan. fɔn in bɛna to n'ala sɔnna anw bɛ k'anw yɛrɛ ye sira caman fɛ kuranko b'o kɔnɔ sirakow b'o kɔnɔ donc nin kɔni fɔn in ye anw de ta ye parce que population ta o y'anw de ye donc impact kɔni ye direct de ye. a bɛ taa yɔrɔ min an b'a lajɛ a bɛ taa yɔrɔ min an b'a lajɛ dɔrɔmɛ kelen fɛn bɛ taa yɔrɔ min walasa maliyɛnw bɛ se ka lafiya cogo min. miliyari 100 ani miliyari 9 de sɔrɔla kɛso in kɔnɔ bi donc salon an ye miliyari 50 ani miliyari 7 de sɔrɔ san 2026 kɔnɔna la an ye mun sɔrɔ bɛnna san tilancɛ la o bɛnna miliyari 51 ani kunkan fɛ donc n'i y'a ye i b'a ye k'a fɔ fɔn in vraiment kɛso in a bɛ ka yiriwa don o don ka taa nafolo bɛ ka sɔrɔ ka bila kɔnɔ ka taa donc an y'a dabɔ mun kama a bɛ sɔn ka ko ye. dugujukɔrɔmafɛnw tɔnɔ nafa laseli jamanadenw ma o ye jamana ɲɛmaaw ka taabolo bilalen sen kan walasa sanu ka yeleku malidenw bɛɛ ye. fala n'an bɔra an bɛ taa kalasakaw fɛ yen kalasa ekɔliso n'o sigilen no sen kan bi ala ni CAS sababu CAS ale y'i bolo fa k'a to sanko ka min ye seconde sigili k'o jɔ directeur ka bureau k'o fana jɔ denmisɛnninw minnu bɛ kilasi 9nan na sa olu ka jɔyɔrɔ ko o sera ka ɲɛ o la kosɛbɛ min ye kalasa denmisɛnninw kɔni maa 32 de tun bɛ kilasi 9nan na olu bɛɛ lajɛlen ye dɛfu sɔrɔ min ye kalanso in yɛrɛ sa lakurakurali baaraw bɛ sen na an ka taa ye min ye n'an y'o sɔrɔ an ka dira jamanadenw na. kalasa ye duguncinin ye min bɛ sibi fɛ CAS sababu la CAS min sigira sen kan Claude Cira fɛ u ka seconde sigili ale ye kilasi kura 3 kun sɔrɔ sanko kalan daminɛ na ani directeur ka bureau bi na min ye kalanyɔrɔ in ye a denmisɛnninw sera ka mɔnɛ bɔ kalanmɔgɔw la kosɛbɛ sabula kalanta ɲɔgɔndan laban na n'o ye dɛfu ye denmisɛnnin fɛn tun bɛ kilasi 9nan na olu bɛɛ lajɛlen sera ka jaabi ɲuman sɔrɔ. alhamdulilayi an ka ɲinan seconde sigili la ani sura 2025-26 vraiment a ɲɛna kosɛbɛ seconde sigili la kalasa yan mɔgɔ 32 kun b'an bolo dɛfu la donc musomanin kun ye mɔgɔ 18 cɛmanin ye mɔgɔ 14 donc alhamdulilayi a bɛɛ passera an ye 100% kɛ bɛɛ passera effectivement seconde sigili maître u ye baara kɛ u y'u cɛsiri kosɛbɛ donc ani partenaires ka dɛmɛ donc o sababuya la tiɲɛ yɛrɛ la an sera ka nin résultat nin bɔ donc partenaires y'an dɛmɛ kosɛbɛ donc an bɛ o foli belebele lase u ma
Alhamdulillah, an bɛ ka san wɛrɛ préparer dɔɔni dɔɔni parce que a daminɛ kɛra fɛn kan de parce que proposition de passage minnu kan ka passer ka taa ɲɛfɛ kilasi ninnu na o baaraw o sabatira ka ban o banna donc an y'o bila ka taa ɲɛmɔgɔyaso ninnu na donc olu bɛ o document traité ka tila k'o lasegin minnu kan ka passer olu b'o confirmer sisan donc min kan ka to a ka kilasi kɔrɔ la o bɛ to yen. nin waleya min sigira sen kan n'o y'a to kalasa kalansenw sera ka waleya ɲuman sɔrɔ ekɔliden minɛnw fana dili tun bɛ o la ani ekɔli karamɔgɔ fila ka sara tali fondation mɔgɔw olu fɛ o y'a to min ye ekɔli karamɔgɔw ye olu nisɔndiyara kosɛbɛ. Samu Kuncala sisan vraiment an ye baara kɛ tilennenya kɔnɔ k'a kɛ bɛn kɔnɔ k'a kɛ karama kɔnɔ denmisɛnnin 253 o de bɛ n bolo donc ani denmansaw cɛ la tiɲɛ yɛrɛ la ɲinan bɛn bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ mun ye ni an ye laɲini min kɛ gouvernement yɛrɛ mana na ni laɲini min ye donc maintenant an y'o ɲɛsin denmansaw ma u b'a faamuya ka an ni denw bila u k'o baara kɛ a jɔyɔrɔ ka bon bɛrɛ depuis ka CSI na ne bɛ se k'a fɔ an ka pourcentage yɛlɛnna ekɔlidenw ka niveau kalan taw sara la a yɛlɛnna ka sababu kɛ mun ye ne bɛna waati min na 2012 ne nana yan donc o y'a sɔrɔ gɛlɛyaba de b'an kan o fɔlɔ ye mun ye minan ani o filanan ye mun ye siginpan y'a ye donc livre tun t'an bolo donc livre ani denmisɛnninw ka cahier ni fɛnkɛw bigiw donc ni min ka cahier banna o bɛ taa ɲɛfɔ mansaw ye mansaw b'o san o bɛ san wagati min na o y'a sɔrɔ an avancera donc denmisɛnninw bɛ bila retard la CSI nana o bɛɛ bɔ an bolo depuis école ta don ka taa livre ma bigi cahier lakɛrɛ CSI jɔlen don n'o bɛɛ ye CSI b'o bɛɛ san k'o d'an ma. jaabi ɲuman min sɔrɔla kilasi 9nan maaw fɛ o y'a to kalanso ale ni CSI ɲɛmaw olu ka nisɔndiya sɔrɔ kosɛbɛ. Kasim k'i fo k'i lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo nin wagati nin kɔnɔna na alhamdulilayi vraiment an bɛ ala fo k'ala barikada ala min ye ɲinɛ san kuncɛko ɲuman na kalasa ekɔliso kɔnɔ n'i y'a jateminɛ kalasa yan nɔ premier cycle bɛ yan second cycle bɛ yan nɔ donc projet kun ye dɛmɛ don kalasa ma ka se ka second cycle kilasi 3 jɔ ka tila ka sigifɛnw k'a kɔnɔ ani minɛnw pour que kalan bɛ se ka kɛ nɔgɔya la o hukumu kelen kɔnɔna de la je pense que i ɲɛ bɛ baara mun na n'o bɛ sen na o bɛ taa o sira kelen fɛ donc second cycle jɔlen kɔ an y'a ŋaniya ka premier cycle jɔ ka kilasi 6 jɔ ani jardin d'enfant o baaraw de bɛ sen na donc ka o kilasiw jɔ ka bɛn ni kalanta kura ye donc kalanta natɔ n'i y'a jateminɛ baara golobalenba don donc an bɛ fɛ cogo bɛɛ la kalanta nata nin baara ninnu ka se ka kuncɛ pour que denmisɛnninw bɛ se ka kalan kɛ nɔgɔya la cogo min na wasa kɔnɔ lafiya kɔnɔ u fɛrɛlen ka se ka dɔɔni ɲini k'a dɔn parce que n'i ye kalan kɛ k'i to condition sugu dɔ la je pense que o degun ka bon mais ni cadre sugu dɔ bɛ yen ko kalan kɛra o kɔnɔ a ka ca ala fɛ kalan a nɔ bɛ yen kosɛbɛ. alimaw ka baɲumankɛtɔn min bɛ yen n'o tulo cira n'ale bɛ ka nin musaka ninnu bɛɛ lajɛlen ma ani CSI u y'a yira sa k'u tɛna u bolo sigi u kɔ tuguni kalasa kalanso baara kuraw bɛ sen na a ko kɔnɔna na. bibi na n'i y'a jateminɛ kalasa yan nɔ kalanko sira fɛ an bɛ se k'a fɔ belebele kɛra second cycle n'i ye o ta 7e 8e ɲinɛ u ka taux de pourcentage ka san tɛmɛnenw lajɛ i b'a ye a b'o ɲɛ kosɛbɛ bien vrai que proposition de passage taara cap la an b'o o jaabiw seginni jaabi ma kɔnɔ mais déjà proposition min kɛra n'i ye san tɛmɛnenw jateminɛ i b'a ye k'a fɔ danfaraba b'u cɛ donc o fana o ye an nisɔndiya ko ye premier cycle kunda c'est la première fois nin san 5 laban nin kɔnɔ an ka ye k'a fɔ u ka résultat taux de passage proposition na o fɛrɛ ka na à peu près 70% na 68,70% approximativement bon ce qui fait que proposition on est sûr que a bɛ tɛmɛ o kan donc vraiment o ye jaabi ye minnu bɛ mɔgɔw encourager donc ni denmisɛnninw bɛ kalan kɛ o cogo la a ka kan kalanyɔrɔ sabatilen kalanyɔrɔ basigilen u fana ka u yɛrɛ ye o kɔnɔ donc o hukumu de kɔnɔna na projet y'a ŋaniya ka se ka nin baaraba nin boloda i ye ekɔliso lakori cogo ye pour que ka se ka ekɔliso lakana ka bɔ bagan tɛmɛ siraw ma ka bɔ moto tɛmɛ siraw ma ka bɔ mobili tɛmɛ siraw ma parce que ni ekɔliso kɛra mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ tɛmɛ wagati bɛɛ denmisɛnninw bɛ yen nɔ ala m'an kisira parce que a tɔɔrɔ ka bon kosɛbɛ o fana o kɔfɛ ekɔliso lakananen kɔfɛ k'a ye k'a fɔ
denmisɛnninw n'u bɛna kalan kɛ u hakili sigilen kana kalan kɛ parce que i ye maître ka kuma mɛn denmisɛnnin dɔw bɛna hali kaye t'u bolo bon kuma dɔw la a bɛ denmisɛnnin yɛrɛ fari faga kalanko la bon kaye kalanminɛnw bɛ sɔrɔ u bolo nɔgɔya la je pense que o bɛ dɔ fara u ka cɛsiri kan an dalen don a la tagalen ɲɛfɛ dugu ni denmisɛnninw n'u sera ka kalan laɲini ye min ye u na se ka dugu ni dɛmɛ ka dugu ni bɔ bolo la ka dugu ni ɲɛtaga ka sabati. Ni yɛlɛma min filɛ nin ye n'o bɛ ka kɛ Kalasa kalanso la o nana sɔrɔ waleya caman bɛ senna ka ban Kalasa kɔnɔna na kuranko bɛ o la jiko bɛ o la min ye complexe belebeleba fana sigilen don sen kan misifa yɔrɔ bɛ o la tulo dilanyɔrɔ b'o la ka taa se baganw mara yɔrɔ ma nin bɛɛ lajɛlen sigira sen kan CAS fɛ CAS min kalo wɔɔrɔ a bɛ musow kɔni kalansa ka se ka olu dege bayɛlɛmali minɛnw na an ka jamana kɔnɔ musaka bɛɛ lajɛlen bɔlen don alimaw ka baɲumankɛtɔn fɛ n'o ye Claude Cira ye. To sɛnɛko hukumu kɔnɔna na ani an ka togodaw la hali bi sebaarekaw fɛ an balimakɛ dɔ sango a kun ye logoko kuma fɔ an ye ɲinan tuguni a y'i kara kuru la ko an k'a yɛrɛ lamɛn a ka logo b'a bolo cogo min. I ka cɛ don depuis Mopti Sevare hakili b'a la n kun delila ka n taara Douanzan n ye namasa tulen u ka hôtel dɔ la ne yɛrɛ ye n jilaja ka fiɲɛ dɔ sɔrɔ bon n yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na location na d'autres et ma premier pied bon ça fait à peu près 10 mois n'a deux fois parce que avec a fait 10 mois a commencé à donner d'amener maintenant avec 3 mois que pour avoir deux ça bon na deux fois du fois à deux fois bon quoi faire ni du à peu près du woro fana du dur fana bi o fana kɛrɛfɛ du dubo kɛrɛfɛ bon ka se ju wɔɔrɔ ɲɔgɔnna ma sɔn ju 7 mais papa yɛrɛ jamayɔrɔ ye min ye c'est de fait que a bɛ to ka bɔlɔ ninnu tɔgɔ bɔ dɔ ban kuma bɛ kɛ dɔ fɛngɛ kuma o de y'a ja kuma o yɛrɛ ja yɛrɛ quoi vraiment c'est intéressant quoi. Musow tɔgɔladon ɲɛnamali hukumu kɔnɔna na an ka ji ale matarafa yɔrɔ baarakɛba m'an fɛ yan n'o ye SOMAGEP ye a musow ye barosigi kɛ u n'u ka ɲɛmaaba n'o o ye Fatumata Sirakata Tarawele n'a bɛ Bokomlakaw ka sigi la dumunikɛ u y'o sigi sen kan muso fɛn fɛn bɛ baara kɛ SOMAGEP kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ don o don baara kɛcogo ɲuman ka se ka ɲɔgɔn fo ka ɲɔgɔn bilasira kuma tɛ ɲinan min ye dakun min talen don musow tɔgɔladon na n'o ye farafinna musow tɔgɔladon ye a bɛ tali kɛ ji la bɛɛ ni kelenya bonya ni karama kɔnɔna na sa muso ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ sɛgɛnnafiɲɛbɔ waati ka se ka u bolo bila minɛn na ɲɔgɔn fɛ jɛkulu min bɛ yen n'o ye SOMAGEP muso ye n'o ye AFSO ye AFSO ale ɲɛmaaba sa n'o o ye Aminata Sanɔgɔ ye n'ale bɛ kantilakaw ka sigi la a ye hakililajigi kɛ don in na kuma tɛ ji nafa la musolakaw yɛrɛ jɔyɔrɔ min ye jiko la kuma tɛ SOMAGEP musow olu kɔni jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ sabula olu kalikan ye min ye maa kɔni ni e bɛ ji kɔni matarafa fala ye ko jɛnatigɛ i b'o fana matarafa muso ninnu kalikan y'o ye SOMAGEP kɔnɔna na don o don olu de bɛ fɛɛrɛ sigi sen kan an ka se ka ji ɲɛnama sɔrɔ a baarakɛla sugu bɛɛ lajɛlen maa minnu bɛ guichew la ka taa se a baarakɛyɔrɔ belebeleba ninnu kɔnɔna ma fo ka taa se ɲɛmaaya jɔyɔrɔ ma a bɛɛ lajɛlen ye muso ye bi SOMAGEP kɔnɔna sabula directrice yɛrɛ ye muso ye o hukumu kɔnɔna sa musolakaw tɔgɔ la SOMAGEP musow u ye ci wɛrɛ di u ka directrice ma ko k'o kɛ ka jansa ka don o don wuli ka jɔ ni cɛsiri la ka dɔ fara baara ale kan fala ye nin waati in na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ caman sigi sen kan yaasa cogo min na an ka marabolo n'an ka togodaw olu mɔbili ko bɛ se ka bolimafɛn ko bɛ se ka matarafa cogo min na motow olu caman jɔlen hali kunnasiri ko an yɛrɛ taatɔ sibi an y'a ye k'a fɔ fɔlɔ ni bi tɛ kelen ye n'i ye maa ye moto ka Jakarta don nka sa mugu minnu bɛ ka ci baara min bɛ ka kɛ fala ye u bɛ taa ka minɛn minnu to n'o ye kɛlɛkɛla ninnu ye o minɛnw matarafa ko hukumu kɔnɔna na sa minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna jamana kɔnɔna lakana minisiri ka taa se minisiri min fana b'an ka dugukoloko kunna sa olu jɛra ka ɲɔgɔlɔn kɛ ɲɔgɔlɔn min ni o dilanna groupe ɲɔgɔlɔn maaw yɛrɛ fɛ fala ye an ka jɛ ka o filɛ. C'est très très intéressant. Merci beaucoup. Amba Sungalo ini boire de be yala sisan wa i bon la flage na cɛ minɛw de b'a kɔnɔ bambara kɔni
a ka ko ma jɛya de dɔ kɛra sa an tɛna si kɛ faden sagoya la ɲinan kɔni ne bɛ kɛ fɛn ye Sunkalo o tuma i bɔra mun kan fɛn dɔw tɛ ɲɛfɔ sa n k'u bɛ si dɔn an cɛ dugutigi n'aw ma kuma Sunkalo fɛ a b'a ka denbaya bɛ daji fu hadamaden terijugu ne ka denbaya tɛ daji koyi i ŋaniya tɛ a bɛ to i kɔnɔ haya a dabɔra Sunkalo i y'a mun kɛ musokuntigi i t'a ɲɛfɔ an ye wa dugutigi Sunkalo muso de sera ne ma ko Sunkalo kelen bɛ k'ale ka gabugu fankelen fa marifa kisɛ foroko kɔrɔw ani mugu pɛrɛnta foroko kɔrɔw caman de la ye k'ale y'a ɲininka k'a ko sira don ko wariba de bɛ sɔrɔ a la jaa a bɛ to ka taa tɔmɔ kungo kɔnɔna de la sisan sa dugu de mana jɛ a bɛ denmisɛn bɛɛ de gɛn ka taa kungo kɔnɔ nin tɔmɔli la muso ko k'ale yɛrɛ sirannen don dugutigi nin ye ko ɲuman ye dugutigi taa n'i yɛrɛ sa musow bɛ siran kojugu bi bɛɛ ne b'a yele k'a kɛ nafolo ye sarintura tɛ n bolo wotoro tɛ yen fali tɛ n bolo ne b'a feere k'o san an ce Saka nin cunna dɛ bɔra ka di dugutigi nin kelen man di dɛ nin ye n bɔtɔ de zantigila min filɛ an kɔrɔ awɔ n terikɛ Musa Jan kɛ ale denkɛ n'a tɔɲɔgɔnw de taara kungo kɔnɔ mugu pɛrɛnta kɔrɔ o foroko tɔmɔni na ja dɔ tun b'o la o ma ci o de filɛ ka foro u bolo dɛ k'u bɛɛ jɛnsɛn u taara wa fulakɛ sabali sa ko ka sa wa ko de bɛ nin fɛn ninnu tiɲɛnikɛnɛw dɔn an ka su ko o ma y'a la o u y'u sogow de fara ɲɔgɔn kan k'u bɛɛ kɛ dingɛba kelen kɔnɔ a tɛ filiya dɛ a ta musokuntigi boli i ka taa fɔ Naminata ye ko mɔgɔ kana don gabugu kɔnɔ dɛ ko danse bɛ yen danse Saka i tɛ min kalama Sunkalo ka gabugu fankelen falen de don nin fɛn ninnu na ye i ko di walayi dugutigi a kana sɔn nin ma dɛ a kana to nin ka k'an ka dugu kɔnɔ fiyewu ayiwa kɛlɛ kɛra yɔrɔ o yɔrɔ Mali kɔnɔ a ɲininen don bɛɛ fɛ cɛ fara muso kan denmisɛn fara mɔgɔkɔrɔba kan mɔgɔ si kana maga marifa kisɛ foroko kɔrɔ mugu fɛrɛnta kɔrɔw forokow la n'a bɔr'u ka yɔrɔ o yɔrɔ la a ye fanga tigilamɔgɔw ladɔnniya magali u la a bɛ se ka na ni kasaraba de ye janto yɛrɛ la o kɔrɔcogo ka ɲi ayiwa janto yɔrɔ la kɔrɔcogo ka ɲi nin baara in ɲɔgɔnna caman tun kɛra Gawokaw fɛ waati min na Mali ale sigira ka na Gawo ale kɔnɔna na farikolo ko ta na sira la fala an y'a yira bɛɛ la k'a fɔ min ye Bamakɔ ndolati jɛkuluw faralen ɲɔgɔn kan olu ka tɔnba ye ɲɛmaakura sɔrɔ Abdala min ye Abdala Babi ye ale ka jɛkulu kɔnɔna na sa Gajaba Sise ale bɛ tɔn in ko in na baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra a ɲɛna a ye min sɔrɔ ka fɔ ouverture media maaw ye an ka jɛ ka o lamɛn jaw ale ni kumakan ninnu bɛɛ lajɛlen taara Abdoulaye Jara fɛ nin tun y'a siɲɛ sabanan ye kalafili min ye Bamako ligi sigi o ye fɔlɔ o ma se ka kɛ ka ɲɛ filanan o fana ma se ka kɛ ka ɲɛ o de y'a to décision fila bɔra commission d'appel aux élections yɔrɔ la k'a fɔ statut type ye min fɔ 2022 ni a fankelen waleyara n'a a taara ba la 2024 k'a fɔ ko bon ko les clubs de Ligue 1 professionnelle olu man kan tɛ bilen ka kɛ Ligue 2 kalafilikɛla ye o de waleyali kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko minnu bɛ Ligue 1 pro la k'olu tɛ se ka kalafili kɛ Ligue régionale bureau sigili la Bamako dɔrɔn tɛ ka taa Kayi fo Kidal ni club min yɛlɛnna Ligue 1 na ni kalafili bɛ i ka région kɔnɔ e club ni e tɛ kalafili kɛ ni bureau sigi bɛ kɛ Ligue la Bamako dɔrɔn tɛ o ka faamu farikolo ɲɛnajɛlaw taayɔrɔ la min ye balontan hukumu kɔnɔna ye min ye sabanan in a kɛra bi a jɛra an ye a bɛnna an ma an bɛ déléguéw bɛɛ fo fɛn fɛn sen y'a se délégué bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan mɔgɔ 34 a mɔgɔ 34 tun bɛ salle kɔnɔ a mɔgɔ 34 a bɛɛ kala ta a bɛɛ y'a fili mɔgɔ min ye i ka kalafili bɛ mɔgɔ min kun kan bɛɛ ka kala sɛmɛ o tigi la o bɔra ni mun ye la liste conduite par Abdallah Babi o wulila ni kala 19
la liste conduite par Issa Sidibé au Woulani Kalatan Dourié. Au Corée, le nombre d'électeurs était égal au nombre de votants. Le nombre de votants ayant voté aussi, c'est le nombre de bulletins qui a été retrouvé dans l'urne. C'est important de préciser tout cela. Moi, j'étais témoin oculaire dans la salle. Et le nombre de bulletins était équivalent au nombre de votants. Bissaba Anenani. Donc, commission électorale est baraquée ou de Konana, en Bessigling, opération. Donc, c'est le lieu de saluer, il y a un rôle là, les membres de la commission électorale. Et comme il y a faut ne serré parce que ne est calafli a kera basiki kono ne bo fo ne bo serré a kera clénia kono ba fomba serré bi et a kera ladrilé kono beyi sigi a kera de la paix fair play fona kono. Polisilakaw ka wuli ka jɔ yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka don an ka jamana kɔnɔ cogo min na sa o hukumu kɔnɔna na min ye Kɛnzanbugu polisiso ye ni ale 3e arrondissement kɔrɔ ye olu ye wuli ka jɔ kɛ k'u bolo da siganamaa dɔw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la polisiso in yɛrɛ ɲɛmaa bɛ maa min bolo nin waati na sa o ye commissaire principal de police Jibril Ɲamele ye kalo tile 28 n'o ye juillet kalo salen ye sa olu ye maa caman ni minɛ maa minnu ni olu ye drogue a feerebaw ye wuli ka jɔ in sɔrɔla sira min fɛ sa o ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye u ka brigade maaw ye olu de sɔmina maa dɔw la kibaruya jɔnjɔn sɔrɔlen sa maa ninnu kɔni tun bɛ k'u kunda Kolokani kan sɛgɛsɛgɛliw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye drogue kɔni plaki 150 ɲɔgɔnko kun b'u kun o b'a fɔ ma ko taramakini n'o o ye milimɛtiri 225 ye min ye plakɛti 200 fana sɔrɔlu kun tapena dɔl la ka taa se minan wɛrɛw ma minnu bɛɛ lajɛlen drogue ye sabre indien ale birikiden 11 nin bɛɛ lajɛlen kun dogolen don manaw kɔnɔ k'olu don mobili kɔnɔ maa si kun tɛ se k'u ye siganama 3 tɛgɛ dara olu ka SK ale san 20 a ye min ye LD o ye san 18 ye SD ale san 19 ye ninnu bɛɛ lajɛlen sa sɛgɛsɛgɛliw kɛlen sa polisilakaw fɛ u y'olu bila sa ka taa min ye kiiri tigilamaw ka bolo kan olu fana ka dɔ fara a ko sɛgɛsɛgɛli kan yani sa k'u ta ni u bila dɔn contrôleur général de police Youssou Kone ko ka wulikajɔ ni cɛsiri min kɛra min ye 13e arrondissement policier fɛ ko k'u fo a la kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kɛnzanbugu policier ko k'u fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri n'u ka baara kɛcogo ɲuman na k'a ɲini dugudenw fɛ sa u ka jɛ u ni polisilakaw k'u bolo di ɲɔgɔn ma basigi ni lafiya u bɛ se ka na cogo min na an ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ni maa b'a fɛ ka polisiw wele fala ye 101 101 n'i y'o dasi i bɛ polisilakaw sɔrɔ comme Paul Berthe sɛbɛn fasirila ale fɛ ka bɔ polisiw olu ka ɲɛmaayaso kɔnɔna na fala yi an bɛna taa tasibila kɛnɛ kan a bɛ waati jan bɔ kabini min ye Sadio Kamara ale suma yɛlɛma la maliyɛn caman ye ŋaniyaw ta ka fɛɛrɛw sigi sen kan cogoya min na wolomasiri tabaw ka baara u bɛ se ka dɛmɛ a la cogo min na a kɛra Mali kɔnɔna ye Mali kɔkanna o bɛɛ lajɛlen ye wulikajɔ kɛ armée ale bɛ se ka dɛmɛ a ka baaraw la cogo min na an ka jamana kɔnɔna na o la sa wolomasiri tabaw ka don o don baara ka kibaruya sanumanw ɲini ka d'u ma fɛɛrɛ minnu sigira sen kan kabini waleya in kɛra an ka jamana kɔnɔ ka se ka ɲɛfɔli kɛ o la o de y'a to sa Mali jɛkulu min bɛ n'o ye CPAS diaspora ye ale bolofara min bɛ n'o o b'a ka su kɛrɛnkɛrɛnnen min sigi san o san o tako filanan ɲinan ta kɛra tasibila ye ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Général Sadio Kamara o ko hukumu kɔnɔna na sa min ye baara in ye ale tako filanan hukumu kɔnɔna sa kuranɛ kalanw olu kɛra la sibiri n'o bɛna juin kalo ale tile 13 ma o la sa maa minnu bɛ sa n'o olu kɔni kun taara nin ko in kɛnɛ kan sa a yirala ka safɔ sa min ye Awa Kamara ye ale min coordinatrice ye CPAS diaspora Mali la Faransikaw fɛ yen ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na diaspora bolofara minnu bɛ yen n'o o ye Fiji Mali o ɲɛmaa min bɛ Faransi kɔnɔna na sa Fatou Sidibe ale fana tun bɛ yen jɛkulu minnu sigilen don silamɛw tɔgɔ la Malidenw minnu bɛ silamɛya matarafa olu tɔgɔ la Faransikaw fɛ yen
no olu bɛ Asimi Sekɔrɔba dondoli baaraw kɛ Gawusu Kumare n'ale olu ka ɲɛmaa ye ale fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan jɛkulu min bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma ka se ka maaw dɛmɛ fana n'o ye Yusufu Konare ale n'a ka maaw tun bɛ yen baɲumankɛtɔn minnu bɛ ale ni seko ni dɔnko farafinnakaw ka seko ni dɔnko matarafaliko ta nasira la Wule Kamara o fana tun bɛ kɛnɛ kan muso minnu bɛ Montereykaw fɛ olu n'u ka présidente Fatou Dramé ale fana tun bɛ kɛnɛ kan CPADS ale yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ fɛɛrɛ minnu sigilen don ale fɛ bi o bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara kɛcogo ɲuman dun ka fa ka se ka sabati sɛnɛko ka don ba la seko ni dɔnko ka yiriwa fɛɛrɛ kuraw ka sigi sen ka bɔlɔlɔko ta na sira fɛ min ye bamacawale jɔwale kɛlɛli o bɛ se ka kɛ cogo min na AES jamanaw ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka dun ka fa sabatili baaraw sigi sen kan o la sa u y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɛnɛ in kan taasibila kuranɛ kalan dugawu ani ka bilasiralikanw fana caman fana di AES jamanaw bɛ se cogo min na ka se k'u bolo don ɲɔgɔn bolo ka se ka baara kɛ yiriwali kuntalajan ko ta na sira la ka fɛɛrɛ sigi sen kan sa banki minɛ na to AES yɛrɛ bɛ se ka baara kɛ ka taa se bɔlɔlɔ siraw fɛ marabolo bɛ se ka kalanso ɲɔgɔn na cogo min na min ye fɛɛrɛ jɔnjɔnw ka olu fana sigi musolakaw denmisɛnninw ale ni maakɔrɔw bɛɛ lajɛlen bɛɛ bɛ se k'i wuli ka jɔ kɛ cogo min na baara in yɛrɛ a kuntala o bɛ taa se san 25 ka taa se san 30 ma o la sa min ye faransikaw fɛ yen kɛnɛ min sigira maaw welela ka na maaw ye wele jaabi bɛɛ lajɛlen nana sa ka na i ta ni i bila fɔ ka se ka kɛnɛ in ale ɲɛnamaya o hukumu kɔnɔna na an bɛ taa yen sisan ka taa yen kumakan olu bɛɛ lajɛlen lamɛn maakɔrɔ ale selen kɔ kɛnɛ kɔnɔna na. Madame Kamara Awaye de la Confédération des peuples de l'AES Diaspora France, Ani Komimat, Conseil des musulmans maliens de France, Ani l'Association d'aide et accompagnement physique, Noé AEP, donc on est là ce qui donne Beladjelembea. Et nous souhaitons la bienvenue à toute la grande famille de l'AES, ici présent, le peuple malien, le peuple nigérian et le peuple burkinabé. Cette grande famille de l'AES, les organisateurs de ces structures qui ont organisé cette journée d'hommage à notre frère et héros national, Sadio Kamara, vous dit merci. Et pour commencer l'événement, comme nous sommes un peu en retard, et Amé Hagetoyini Kaofe, Agne Sadio Kamara, comme il connaît Sadio de Kamo, Kana Tashi Blakaye, en bas de Beladjile Douskoun Kamkamineno, car le Mali, le Niger, le Burkina, l'Afrique panafricaine, mais également toute la diaspora africaine partout dans le monde a souffert face à cette disparition de notre héros national Sadio Kamara. Sadio n'appartient même plus au Mali.
Sadio n'appartient même plus à l'AIS. Sadio appartient à tout le monde éveillé. En fait, c'est la Kenega, en bas de l'info. Et donc, on a à la DB, dans le dit donc, en fait, d'accord, les Clinta, car donc, Bambaratoye, en bas, à la cas, à Nema la Samo. Car ça, il doit que programme où il y a mis, comme il y a entendu comme moi, en bas, Hagatoni, et animation fait. Et en bas, Sadio aurait mis. Aye muni munga jamana ke hanna ko do lente mawla ambe dakunya kelen fola o mana teme ambe présidence de la confédération des peuples de l'AS Awa Camara ambe mo domo plus et structure muni organisation ke pour que point to kelen fo ko inga et quranique la fana beke ka ko damne et en même temps continuer animation ni. Et rapidement, sans tarder, Maïs était là qu'à Dakunia Flafo, Aka Yamoraka, Sadio Kamara. Sadio Kamara est né le 19 août 1979 à Kati. Il fait l'école primaire Molo Koulibaly de Kati, avant de rejoindre le Britannique militaire de Kati, où il obtient son baccalauréat en série sciences biologiques terminales SBT. En 1999. Il intègre l'école militaire interarmes de Koulikoro et sort major de sa promotion. En 2008, il obtient son diplôme d'état-major en gestion des crises aux États-Unis. En 2010, son diplôme en renseignement et contre-espionnage à l'Académie militaire de Moscou. En 1914, le diplôme d'application dans la protection des hautes personnalités à l'Académie militaire de Xiliaochang en Chine. Sa carrière militaire, de 2009 à 2012, dans le nord du Mali en tant que commandant de la 2e unité de Menaka. De juillet 2009 à février 2010, celui de la 11e compagnie spéciale de Tunisie aux côtés du gouverneur général El Haj Agamo et du président Assimi Goïta. De 2002 à 2007, il passe au commandement du groupe d'intervention numéro 2 de la compagnie de la garde nationale GIGN Mali. Aussi, plusieurs opérations militaires de reconquête du Mali. Tara en 2002, Djilitourou en 2008, Badenko en 2011 et Maliba en 2015. Le 16 octobre 2024, il est promu général des corps d'armée par le général Assimi Goïta. Au moment du coup d'État en 2020, Sadio Kamara était à la tête de l'école militaire de Kati en qualité du directeur général de 2016 à 2020 et recevait une formation militaire en République fédérale de Russie. Octobre 2020, il est nommé ministre de la Défense jusqu'en fin mai 2021. Puis, du 11 juin 2021 à sa mort, à 46 ans, suite aux attentats lâches et barbares du 25 avril 2026, dont je vous éviterai des détails. Grands officiers de l'Ordre national du Mali, médaillés pour le renforcement de la coopération militaire, médaillés des mérites militaires et des médailles commémoration des campagnes. À la famille de Sadio Kamara, notre famille à tous, à tous les Mali, à tout l'AES, à toute l'Afrique éveillée et la diaspora panafricaine, nous présentons nos condoléances les plus attristées à sa famille et à toute la nation AES. Que son âme repose en paix. Nous disons merci à tous, à chacun de vous qui a fait ce déplacement. Et avant de laisser la parole, je vous demande juste une minute de silence à la mémoire de Sadio Kamara. Merci. Bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka déplacement la ka na yan
kuma tɛ n bolo kow cayara ni labɛn depuis janvier an b'a kan don bɔra dɔgɔkɔrɔ fo siɲɛ 2 n'i y'o kɛ baara la dɔrɔn a tɔ bɛ gɛlɛya i bolo o m'a bali aw bɔra ka se yan nɔ bi fɛn caman de bɛ yan caman bɛ ɲagabɔ nin wagatiw de la mɔgɔ caman de y'u excuse dɔw bɛ komi u ka kasi telefɔni na aw an tun bɛ fɛ ka kɛ yan Sadio ka d'u ye n'o ka d'u ye olu fɛnw bɛ kɛ siɲɛ 1 de maliko ye don o don ye ne ɲɛma jama sanuma wallahi don dɔ la ne delila ka réunion kɛ réunion conviée n ka nin mouvement baara ninnu kɔnɔ an kɛra mɔgɔ 3 de ye salle kɔnɔ o y'a sɔrɔ n hakili bɛ a dɔgɔyalen ye mɔgɔ 10 ye a don an kɛra mɔgɔ 3 ye ne kun ye n bolo jigin Mali bɛ yɔrɔ min na bi a kun tɛ se yen a mana découragé o de la kɛ bi ta a y'a sɔrɔ n y'a vécu n taara ɲɛfɛ n ye fɛnw kɛ olu ka bon donc an kana jɔ nin jama la ko diɲɛ jɔbaga tɛ bɛɛ ye diɲɛ jɔbaga tɛ bɛɛ ye mɔgɔ caman bɛ mɔgɔ wɛrɛ nɔfɛ Ala ka barika don an ka wulikajɔ la jamana ye ne ye o foli dɔrɔn de bɛ ne ye k'a fɔ aw ye merci. Kamara merci awa i da don fo mara Ala k'i balo Ala ka hɛrɛ k'an ye ya Rabbi mara ko sa bɛ min yɛrɛ ka jɛnajɛ kɛnɛ kan n'o ye Sadio Kamara ye ni y'a nin yɛrɛ di Mali yɛrɛ kama ne hakili la foyi t'o bɔ bi bi in na maa min sen sera yan maa min sen ma se yan maaw de ye Sadio kasi min tɛ maliyɛnw yɛrɛ ye ni anw y'a kasi ne yɛrɛ ye naranka de ye Sadio ye naranka ye ne ye murujaka ye e yɛrɛ ye murujaka ye AEC ye donc Sadio ka limaya a ye min kɛ jamana ɲɛ Ala de b'a dɔn Ala de b'a dɔn maa o maa n'i ye fɛn o fɛn kɛ a tɛ bonya Sadio ma aw fɛn fɛn sera yan aw bɛɛ ni cɛw ni baraji hali ni maa 2 de sera yan dɔw bɛ kɛ Sadio ye an tɛ se ka Sadio sara sɔrɔ aw bɛɛ ni ce aw yɛrɛ ye i ka ni ce n'i ka wulikajɔ la i ye fɛn fɛn kɛ Sadio ye a bɛ sara ye. Ok, bonsoir tout le monde. Alors, franchement, dans le balmaké, comment on peut faire? Donc, on a fait des cas, on a fait sense kasi ya ambufu ku barkada ani anga karamoko ani minube ka orchestre ani caméramani abe befu ka Awa Kamara yɛrɛ fo a ka cɛsiri la a ye nin baara in a y'a daminɛ a y'a fɔ cogo min na datuw changera an bɛ téléphone kɛ yɔrɔ kɛ groupe sanfɛ n y'a ye vraiment courage b'a la i bɛ kɛ coûte a ka kɛ an ka dernière conversation na o kɛra il y a 2 semaines n yɛrɛ y'a ye n ko bon n ko Awa n ko an bɛ nin kɛ parce que ni nin ma kɛ e tɛ lafiya donc an y'an jija k'a kɛ Maliko de don jamako tɛ fɛn dɔw bɛ yen hali n'a jama ma caya mais ŋaniya o de bɛ baara kɛ donc an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ Sadio la ani mɔgɔ mɔgɔ min tora la a ta ta in na Ala k'u bɛɛ jigiyɔrɔ sumaya Ala k'an yɛrɛ ɲa k'an ta don kɔnɔ Maliko de don Afrique ko de don hadamaden n'i ye fɛn o fɛn kɛ jamana ko la i n'a ka kan donc an bɛ dugawu kɛ Ala kana sadi basi kɛ mɔgɔ si segintɔ la donc n bɛ micro bila nin yɔrɔ la panafricain de talent, le doyen B qui vient d'arriver, nous vous souhaitons la bienvenue. Jama n bɛ foli kɛ faso yɛrɛwoloden bɛɛ lajɛlen na aw minnu se y'a yɛrɛ se yan n bɛ Hawa fo k'a waleɲuman dɔn kakɔlɔya ye nin de ye i degunna ko la ko o cogo o cogo a tɛ fara a la faso ko don ni bɛ to a da fɛ i komi a balimakɛ Sadio Kamara ni tora a da fɛ cogo min a cɛsirilen faso ye
faso ka dɔrɔmɛ kelen t'a kɔnɔ fase ka waleɲuman dɔn t'a nɔfɛ mɛ a ko faso de aw minnu fana sera yan aw bɛɛ lajɛlen ko faso de fasodenw asimu tɛ faso jɔ sɔrɔsiw tɛ faso jɔ jɔn bɛ faso jɔ aw fasodenw aw de bɛ faso jɔ faso mago bɛ aw de la faso musow aw minnu b'a fɔ ala ye sɔgɔma fɛ wula fɛ ni ala bɛ aw jaabi faso mago bɛ aw de la aw de ka duwawu bɛ kɛ ka sɔrɔsiw kɔnpɛni kɛlɛda la aw de denw bɛ kɛlɛda la aw de cɛw bɛ kɛlɛda la aw de faw bɛ kɛlɛda la maliyɛnw an k'an cɛsiri an k'an yɛrɛ dɔn so dɔ ye yiri dɔn yɛrɛ dɔn ɲɔgɔn tɛ n'an y'an yɛrɛ dɔn an tɛ dɛsɛ foyi la anw bɛ gɛlɛya min kɔnɔ jamana o jamana ni a taalen ɲɛfɛ bi a bɛɛ tɛmɛna nin gɛlɛya kelen in kɔnɔ mɛ u y'u ta muɲu n'an ma se k'an ta muɲu a bɛ kɛ anw de la dɛ mɛ fɛn min b'anw bolo n'u y'u ta muɲu u sera ka kɛ fɛn ye fɛn min b'anw bolo o t'u bolo o la bɛɛ falen don n'an y'an cɛsiri don dɔ la an bɛ bɔ nɔgɔ la dɛ anw ko tɛ dɛ an denw n'an mɔdenw an b'an cɛsiri k'olu tigɛ n bɛ faso dɔnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen fɔ silamɛ ɲuman minnu sera yan ko faso ko silamɛ ɲuman minnu sera yan k'u b'a kɛ ala ye u ma se ka s'a jɔ ye dɛ u sera yan ko faso bato fɔlɔfɔlɔ ye faso kanu mɔgɔ o mɔgɔ n'i ma faso kanu i banni i fa la i banni i ba la fo k'i yɛrɛ ka i faso kanu n'i y'a faso kanu i b'i faso fɛ an k'an cɛsiri faso in nɔfɛ faso in tɛ kɛ foyi ye ni anw tɛ aw fasoden ɲumanw a y'an cɛsiri faso mɔgɔw b'aw la ka fɔli bila aw la hakili k'o ka sali wala fɔ n balima murilakaw ma pour que an ka daminɛ ni kuranɛtigi ye ka nɛma lase bamatɔw ma demander à tout un chacun de veiller à ce que la mémoire ou tous les travaux qui les institutions puissent être continués pour nous qui sommes restés. Donc cette résidence, il n'est pas demandé simplement qu'à nous qui sommes ici dans la salle, mais simplement à tous les peuples de l'AS pour que sa mémoire puisse être plus en paix. Merci. Quel est mon boulot? الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد an bɛ nabaw bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ o mɔgɔ sen y'i se kɛnɛ ka yan i bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ yen nɔ i yɛrɛ ɲɛ i ka fasoden ɲumanya ɲɛ an b'an balimamuso fo n'o ye kamara ye n'o de kɛra nin initiative taba ye et puis k'a jira k'a fɔ mali la mali ye diinɛ so de mali ye silamɛya so de amalgame kana kɛ k'a jira k'a fɔ komi ni a mankan bi senna n'a bi jamana ɲaami ko diinɛ ko don diinɛ ko tɛ anw ɲɛ yɛlɛnna an bɛnbaw ɲɛ yɛlɛnna an bɛ mɔgɔ o mɔgɔ dɔn ko y'an ɲɛmɔgɔ ye mali la ni tariku kɔnɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ye silamɛ ye donc mɔgɔ tɛ se ka silamɛya ta k'o kɛ drapeau ye k'a fɔ ko i bɛ malidenw bɔnɛ u ni na la preuve an bɛ an ka faamaw minnu ka kɛnɛ kan ni an balimakɛ sadio kamara n'an sigilen bɛ o kɛnɛ kan an sigilen don ka kuma ka kuranɛ kalan pour que ala ka ni dayɔrɔ sumaya donc o silamɛya fɔra silamɛ n'i ye silamɛ kelen ni bɔnna a bɛ komi ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ni bɔnɔ ni ala ka kumakan ye donc mɔgɔ tɛ se ka silamɛya ta ka silamɛ ni bɔnɔ surtout ka faso déstabiliser ka malidenw fara ka bɔ ɲɔgɔn na ale bi o ye setana ka baara de ala k'an n'o yɔrɔ janya ka bɔ ɲɔgɔn na ala k'an n'o yɔrɔ janya ka bɔ ɲɔgɔn na donc an bɛ dugawu kɛ an bɛna kuranɛ kalan donc bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama k'a fɔ kuranɛ tɛ kalan maa ɲɛ maa min tɛ ala dɔn b'a ye ni tɛ silamɛ ye donc ko min kɛra o k'a dɔn k'a fɔ o ye ko min kɛ o yɛrɛ ka segin ka t'u yɛrɛ bakun ma k'u yɛrɛ jalaki mɔgɔ si ti adamaden dɔn ka tɛmɛ a yɛrɛ bakun kan n'i ko la ilaha illallah mɔgɔ o mɔgɔ ko la ilaha illallah o ni bɔli ye ma haramu ye nin ye silamɛya ka doctrine fɔlɔ ye donc an b'a jira k'a fɔ minnu n'u ma faamu o k'a dɔn k'a fɔ u ye min na jihadi tɛ ala m'u yamaruya n'a ye
a tɛ kuranɛ kɔnɔ fo n'a kɛra ni dunga ye silamɛya fana m'a fɔ ala kɛra m'a fɔ donc hali bi ala ka malidenw sabati ala ka mali kanda ala ka mali kunkɔrɔta ala k'an ka faamaw ala ka u dugu jɔyɔrɔ min na ala ka sankɔrɔta d'u ma hali bi donc nin laban n'an b'a fɔ la ilaha illallah muhammadu rasulullah allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad لله وآل بيته الطاهرين وسلم تسليما أمي أنسى جمع فو كسنغا فو تبني كسنغا أو فو تبني أو نتي أو يري فيها فمي ناكرا ساجو كولا أو في أكادو ساجو لا fɛn fɛn min n'a bɛ ka kɛ sajo la a ka dɔn a la ne maa min y'a dɔn k'a nafa dɔn k'a jɔyɔrɔ dɔn i b'a dɔn i bɛ ka min kɛ o ka dɔn a la parce que fɛn min y'a sɔrɔ a tɔgɔ ko saya dɛ a mana gɛlɛya cogo o cogo don dɔ ale bɛ kɛ a mana diɲɛ cogo o cogo don dɔ a bɛ kɛ nka k'a kɛ k'i to sira ɲuman kan an bɛ ala deli o de la sajo ta kɛcogo ɲɛna sayidi su minnu bɛ f'i ye badiri cɛw minnu bɛ f'i ye sadio n'u bɛɛ bɛ kɛ jeli kelen de ye alikiyama ka wuli ɲɔgɔn fɛ parce que a sara ka sɔrɔ jamana fini de b'a kan na a sara ka sɔrɔ a bɛ ka jamana lakanda donc a sara o sira min kan dɛ o sira in de ka bon sadio yɛrɛ ye o sira in ka bon sadio yɛrɛ ye anw bɛna fɛn fɛn kɛ sisan sadio nin bɛɛ ka dɔgɔ i kan nin y'an dɛsɛlen de ye tɛ n'i y'a dan an yɛrɛ ma an bɛ fɛn kɛ min ka bon ni fɛnɛ ye tuguni k'a baarakɛbagaw fo minnu kɛra sababu ye ka nin ko in organiser k'u fo k'u waleɲuman dɔn ala ka hɛrɛ ka n'aw ye a y'a dabɔ jamana in ka jɔ wa ni ala sɔnna a bɛ jɔ fɛnɛ jamana bɛ jɔ ni ala sɔnna gɛlɛya inna ma'al usri yusran fa inna ma'al usri yusran ala ye nɔgɔya fɔ siɲɛ fila ka gɛlɛya fɔ siɲɛ kelen o b'a yira k'a fɔ ko nɔgɔya bɛ se gɛlɛya la de a bɛ gɛlɛya nka a bɛ tila ka nɔgɔya insha Allah a bɛ nɔgɔya أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أنا أرى اليوم أنا أجيب لكم تقول سؤال بعد لا يجوب نسبك شرف والله لازم حمد وكاي أو نيا أني كالفني هنا كاتب شيء جملة كذا يوجد وجملة كذا ala ka hɛrɛ k'an n'a ye ala ka sini kɛnɛ di o kuma an kɔni bɔra baara la sa baara b'aw bolo n ko an ka sadio bila honneur la ka hommage rendu ale ye n ko jinɛ tɔn min bɛ yan nɔ ne b'u dɔn u ka jinɛ baaraw la n y'a tɛ n ko bacili la ne ye réunion k'u fɛ nin salle kelen in kɔnɔ yan nɔ vraiment u ka tagabolo diyara ne ye depuis n y'a fɔ Bacili a ye ni Dramé bila en contact fo bi Dramé ka kan ka ne yira mɔgɔ mɔgɔ la a kan ka mɔgɔ mɔgɔ yira ne la a y'a bɛɛ yira ne la u bɛɛ ka baara nin kɛ temps koronna ne tun ye baara bila wagati dɔ la nin baara kama a ma kɛ ka bɛn n'o ye ne ye baara ta ciw nana bila baara kɔnɔ n tɛ n yɛrɛ sɔrɔ n degunna a dusu tɛ bɔ a tɛ foyi a bɛ n hakili lasigi aw a bɛ ɲɛnabɔ a bɛ kɛ n'ala sɔnna ma an b'a kɛ an bɛna kalan in kɛ n ko baasi t'a la hali n'an kɛra mɔgɔ 10 ye salle kɔnɔ n'an bɛ kalan in kɛ a barika bɛ taga n b'o foli k'u ye o dɔrɔn tɛ ka tila ka wuli ka jɔ sufɛ kunu komi karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na ka taa saga san ka malo san ka gazi san ka nasɔngɔ di ko ka tobili kɛ ko ni mɔgɔw nana ko ka dumuni kɛ ne ko ni komi ko organisation nana bɔ a kɔrɔ n ko n bɛ siran ni jama ko a ye dumuni bɛ kɛ mɔgɔw mana na u ka dumuni kɛ o de hinɛ bɛ se an ka fɛn ma ala k'a sara
ne ka madamu min fɛnɛ ye tobili kɛ su ɛri min na ka taa nasɔngɔ ni malo ta k'a di ne ko ja faransi muso bɛ yan i bɛ se ka min na wuli sunɔgɔ la k'a fɔ k'a ka tobili kɛ ko k'a di n'ala k'a barika don a denw de la ala k'a n'a cɛ ka sumuntan bɛn vraiment ne dusu far'u la ne ye balimaw sɔrɔ faransi yan n bɛ minnu fɛ n'u ye fili la u k'an bɔ fili la n fɛnɛ b'u ka bila la n'ala sɔnna o de tun b'o hunkuna irka Sadio Camara girbo ita cho maga irka ga Qur'ana yankyau alhamdulillah kyau yan wote ga buri irgo ga irko dinga diya ngware alsilam bu kai kulu irko mi suji am yafa irko mite iko ga fulan zannu Sadio Camara amanbu ago bora kul binaira africain ay kul binaira et Mali Sikan. Mali ne tombera jamais. Parce que quand on dit Mali, on dit l'AIS. Quand on dit le Burkina, on dit l'AIS. Le Niger, c'est l'AIS. Donc, nous ne pouvons pas céder à l'ennemi. Donc, il y a des armes qui sont français. Derrière nous, il y a des armes qui sont. Donc, on a des armes qui sont à Mali, à Burkina. Donc, il y a des Boré, Mabay, Hankan, Gogati. Niger, Burkina, il y a des Mali, Selo. Il me dit à Mobori, Mali, Masikan. Zamada Mali kan kul ASO kan irko misikata ir singa yarda ir goga modanga guna jiri waidu jiri waye ir godai ga banya tarai te boryanse imaka ima bandiye tangirga bandiye goga hasarwante irse ir labaira bandiye goga ir izai sara ingay mo ilabaira gune newo ici coup d'état, ici terroriste. Mais Afrique a connu plein de choses. Et toute histoire qu'a dit, Afrique n'a pas senti. Il faut se Africain et Dori n'a pas aïgaba imane Africain ne ya borfoka ga kwara imaninga bini utiliser ni mane ga kwara c'est a. Moi, je défends mon Afrique. Tu ne peux pas m'utiliser pour que moi, j'aille détruire mon Afrique. Parce que on a dîner Afrique, dîner Afrique, on est tous des Africains. Religion, on a donc, on a irwo hayakan maga irka dekiti irka Sadio Camara girbo ita kyamaga eke borai kul kanyan tangam kanyan goga tangam Afrika makai sai kanyan igoga igogi wala kanci irgoga ware irko dinga diaga wo kanyan bu irko misugi am yafa irkan goga kai bene nous qui sommes debout irmsiyar da irmakan irmakai gadi Afriko makai ir izai imadi matakai irgoga tangamda ir hamai imadi matakai irgoga tangamda parce que l'Afrique appartient aux Africains, l'avenir appartient à l'Afrique bientôt inchallah. Assalamu alaikum. Sako biba sako wakane juru sumaya nyekoni.
nin bɛ dan sigi bi kibaruyaw la tasibila n'o kɛra CPAS diaspora fɛ Awa Kamara n'a ka maaw k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn fɛn o fɛn mana kɛ Sadio Ko la fala ye a bɛ bɛn a ma an bɛ dugawu kɛ général Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kisi min Ala k'o nɔgɔya n'a bɛ taa jɔn min Ala k'o nɔgɔya ni Ala sɔnna a ma sini ne ani aw ni fala ye an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'Ala sɔnna a ma a k'an bɛn waati wɛrɛ. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter